kiwariya u bata n'an ye Burkina Fasokaw fɛ yen yɛlɛma min bɛ sen na Burkina ko bɛ ka to sen na hali bi tɔnjɛkulu 118 ko k'olu ci ka bɔ yen sabula ko u ni jamana ɲɛmaw hakilina tɛ taa fankelen fɛ baara min don sa a yira sa ko yɛlɛmabaw don a tɔnw u na se ka yɛlɛma ka kɛ tɔn kura ye ka kɛ ni jamana sariya kabini janvier kalo tɛmɛnen na sa nin baara ninnu kɔni bɛ Burkinakaw fɛ yen Senegal ka sɔrɔ a n'a ka feere sira fɛ sa ko min ye sanu ale ni taji y'a to bi Senegal ka sɔrɔ bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka basigi kɛmɛ sirada la ko 7 buruburu 8 o de sɔrɔla nin san daminɛ na hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na kɔni minɛnw tali ka taa kɔ kan a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ Senegal bolo sabula degun caman bɛ Senegal lamini jamana olu la Faransikaw y'a yira sa k'u nisɔngoyalenba don ka ɲɛsin Senegal ma fala ye ko sabula ko min ye Senegalikaw ye cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso ka jɛ ko Senegal ye sɛbɛn min ta k'o kɔn fo k'o bɔ san 5 la ka t'o kɛ san 10 kaso ye ko o ma diya olu Faransikaw ye bi o ma diya u ye sini u ka minisiri min bɛ yen n'o ye fanga yɛrɛ ka kumalasela ye n'o bɛ baara kɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ kɛnɛ kan n'o ye KDRC ye Pascal Garvere ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ma diya ye kunnafoni di dɔ senfɛ ko wa ko Senegal y'a fɔ cogo min dɔrɔn ko hali dɔgɔkun tɛmɛnen k'u ye dɔ minɛ ko k'o bila san 10 kaso la ko olu kɔni fɛla ko tɛ nin ye bi u fɛla ko tɛ nin ye sini sabula olu bolo olu ka faamuya cogo la fala ye bɛɛ n'i kɛcogo don u bɛ se ka mun kɔni kɔn o ye maa minnu bɛ yɛrɛ feere kɛ k'u bɛ se ka fɛɛrɛ sugu la ko nka ko min ye cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso Faransikaw a tɛ se ka na di la ye ala k'an n'a yɔrɔ janya La Guinée Conakrykaw fɛ yen kalata ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye DG ye ale y'a yira sa ko maa minnu ko k'u bɛ yɛrɛ u bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye wasaden kalata la fala ye k'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmayara waleya in kɛra sa ka kɔn min ye egilizitigiw ale ni diinɛtigiw tun ye laɲini kɛ sa ko ka kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka sen na sa k'a bila mars kalo mai kalo tile 31 nata in kalata in ale na kɛ o la laginɛkaw fɛ yen gabɔnkaw olu ye a yira sa k'a fɔ ko u fɛ yen fanga ŋwaradaba dɔ n'o ye premier ministre kɔrɔ ye Alain Claude Billy Mbanze ko ale minɛna fanga tigilamaw fɛ u taara jaso fɔ a ka so su yɛrɛ fɛ ko ye alamisa su n'o ye kunungo ye k'a cɛ ka taa n'a ye garagara la maa ma se ka don fanga tigilamaw ni a cɛ a ka tɔn tigilamaw n'o ye an ka wuli k'an jɔ Gabɔn ye fala ye olu ko waleya min kɛlen filɛ ko nin ye bingali wale ye k'u tun bɛ se ka sɛbɛn caman premier ministre kɔrɔ don ka ban fanga ɲɛmaa don a ye fanga ɲɛmaaya kɛ wa min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na fana a kɛra cɛbɔ ye ko a minɛcogo tancogo la i n'a fɔ ko zon ko o ma diya u ye bi o ma diya u ye sini Afrique du Sud polisilakaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 3 u y'olu minɛ n'o ye maa minnu ka wuli ka jɔ barika ka bɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la Kemi Seba ko o bɛ a la maa kofɔlen n'o ye Kemi Seba ye ani maa 3 min minɛna sa k'u kɔni nɔ yera min na Afrique du Sud kaw bolo ba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Lipopo n'o bɛ bɔ Zimbabwe kaw fɛ yen k'u ye maaw bila k'o tigɛ ka taa nanzaralakaw fɛ yen Kemi Seba ale dun ɲininen don nin waati in na Benin jamana ɲɛmaw fɛ sabula ko fangadaraki min kɛra décembre kalo tɛmɛnen na fala ye k'a n'o mɔgɔw ka surun kosɛbɛ wa min ye maa kofɔlen ye fana maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana minnu bɛ cɛncɛnfoka jamanaw la k'a n'olu fana kun ka di ko yalama a bɛna bila ka taa faso la wa ɲininkali kɔni bɛ yen o jaabi ma sɔrɔ fɔlɔ ale Afrique du Sud kelen in kɔnɔna na hali bi Julius Malema ni ale ye fanga ŋwaradaba kɔrɔ ye a yirala sa k'a fɔ ko ale kɔni bilara san 5 kaso la san 5 kaso in o sɔrɔla mun fɛ dɛrɛ dɔ senfɛ sa ale tun ye marifa bɔ ka mugu ci in senfɛ sa o tun y'a yira sa k'a fɔ ko a ka bila san 8 kaso la min ye a sɔrɔdonbaw ye olu wulila k'u jɔ ko nin waleya in kɔni ka ca kosɛbɛ ko san 8 o tun ye yira ko ka ca sa fana ko 5 fana ka ca Julius Malema halisa ale kɔni bɛ kaso la Afrique du Sud kaw olu fɛ yen Faransikaw fɛ yen min ye sɔrɔkɛbaa dɔ ye ni ŋanamu-ŋanamukɛbaa dɔ a bolo tɛ bi ka wuli fala ye ko ale de filɛ nin ye ko ka maa dɔ fa san 2011 n'o ye Israɛlikaw ka npogotigi dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in a kɛra Tel Aviv yɛrɛ de kɔnɔna na ko min ye Faransikaw fɛ yen kunungo u ye ale fana gosi ka bin ni marifa ye koyi maa kofɔlen in a kɛra dugu min na sa o ye Nilusirisen ye o ni Paris dugu yɛrɛ man jan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛlaw olu ka fɔ la kɛlɛ min bɛ sen na Moyen-Orient kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko halisa ko wulikajɔ kɔni bɛ ka taga ɲɛsin Libankaw ma kunungo maa 7 de fatura maa 33 olu joginna Israɛl ka mugu fililen senfɛ ka taa se min ye Liban ale worodugu yanfan ma o dun y'a yira sa k'a fɔ ko olu ni Liban ni Israɛl tun ye bɛnkan sɔrɔ o bɛnkan yɛrɛ kan ka sigi sen kan tile 10 kɔnɔna na yaasa faliw ka dabila nka min ye mars kalo tile 2 ye Hezbollah maaw
e ko olu kɛlen ka kɛlɛbolo da wa sabula olu bolo bi olu bɛ ka Iran de dɛmɛ nka olu ka wulikajɔ Falaye a ye kɔlɔlɔ min lase Liban ma maa 2000 ani maa 20 maa 200 o de fatura waleya in senfɛ maa 1,000,000 olu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔw bila nin waati in na n'an bɔra kɔkan kibaruyaw la an bɛ segin ka na so